Bi ambe arabadona November kalo kletan wolonvla ambalma aw bisimila mala juga don kibaru keneka. Bi kibara mun mamulo kada kulo kan ore kay marabulo konnala kere la jema yen dugu do be no ko torodo ozo fere mobili bolla do marfatigi do koni yo omine kibara mun sirama ulu kon ne ayire kafo kunu tarata do November kalo kletan woro ko jaya marfatigi do ayire la kafo ko nunu kon me mobili katkati dola ko wa ko moto tigi do wera fene kumbe ula ko uye chedo mine ayire la kafo ko nin chayin koni ko ale kunye jema ye shifi jakulu uluka nyema doye ko ga ko labaina ko nin chayin koni kera ozo fere o chauffeur doye arabado nege kanya tante beleni sanga bisabaye o wakati marfatigu kon nana nin chayin koni mine ni katakani ay nga ame wati mine ko sisa ma jugu munu yeni mine amaseka do ma kele munundo amine na kum fene la amaseka odo ga kibara were mana boko fe ambo dawkluka kibara were mfene bambulo ka dawkluka ode ni doko fra china mali finitigu ule jatige wale ma woro ka ulu bone unina kibara mselama ulu konne ayire kafo mali aleni Mauritanie franchela la kerengere la gire jatige wale taba ule bingalga wale do ta kanyesi mali finitigu ulu daga yoro ma o ko semfe mali finitigu ule jatige wale ma woro ka ulu bone unina ga mali finitigu yere kon ka fanfe ma nani o bonela anina mata nani ulu fene jugina ame wati mna iko sisa amasika do ni jatige wale taba nunu kon kuye makile muni nga kibara ware mona boko fe ambo fene da ukuluka nambore no ame segin kai kawla do na kafo abe doko kun flabo zondo kon kun tara bin kai krengere ne ala sajola ye banki do kani o ye Bank of Africa ni ka shweli ke ni yoroina o zonu nun ko ma wolo vla mine la ula ko uga mine li konin sefe ko marfaju wolo vla o konin tara ye ni mo konun bulu ale ni moto duru ale ni war mugu chama kawla do na kafo kunun tarata do ni zonu nun uga konya dila kirblon tikla mauma yasa uni nyangilim kaka ukada uka kuna foni kunjala kibara were mbambolo kada ukuloka mali sanfe kalanso ba flabe ulu kalande umbola ni katama konike wala sa uluka kalombe se kadamne kibara msirama ulu konne ayire kafo ENTP aleni FLSL o ay mogo ulu bora ku kwa nisongo yayire ka sababu yake ko ni akalona ni kalan kon tika ke ulukuna ka sababu ke école karamoko uluka grefi ni oye faculté des langues et sciences des langues aleni école normale de l'enseignement technique et professionnel o kalande ulu uga dusuma kasayire kunu tratado November kalo kletan woro ka sababu ke ni akalona ni kalan kon tika ke ulukuna ka sababu ke école karamoko uluka grefi ENTP mogo yere kon feneta ule ayire ka foko uluka école karamo ko ulute grevula ko ga ko administration mogo banendo ko ka kalanda mneni uluye ko wafen ko ENTP konnala ko administration be fe ka san bafla aleni tan konoto kalandew aleni san bafla ani mugan kalandew ka ulu koni bela jelen fara nyon ka ni ka ulu bla e san fe kalanso o flana ni o e deuxième année o kon fene benente ni école de nunuma ni kalande nun koni ayire ka fo ko ulu koni be fe ka kalanke ga sonu ulu ka ni tama inche ko ulu koni willa ka se machama ma kerengere ne la uwa école karamogo fene foka ta se recteur ma aleni administration mo ko ale ministry ulu willa ka se oma ko ga ulu koni ma nyesoro uwa kula ko ga uba nyini albi jamana nyamo fe uga la bela jele koni sikisenga wala sa ulu koni be se ka bo so sigila kana uwa kalanke ampalma ni ne kuye aka bidon kibaru e kata okluka ani che aka